maintenant que je lis, tiens Lead United. awo Là, tu vois Calvin Phillips. kosɛbɛ Là, je vais sans moi à Nouveau là. Alors qu'on se venait The Times. waati A bis wala na bol là. a ko de A ko Aston Villa voulait mettre en train de faire. kosɛbɛ 71 millions d'euros pour proposer Lydia Kaba. ayiwa Donc là, il a fait pareil. Ça, on a 11 millions d'euros pour nous par an. han Alors, moi, Aston Villa. Tabarika. Nous avons championnat de 20 positions là. Tiens. Kunu Real Madrid. real Kunu Barça est fagu mwanga bula. an ta sɔrɔ surukan kunu Nani ani kanangolo. bilaw kɛra Moi, on a Carlo Ancelotti. tiens Bra for a legend for it. Tiens, faut il faut. fo de fɔ bi Ouais, c'est bon. Legend legend restaurant. Tiens, faut il faut. ka ne ta bolo k'a kan sɔrɔ fo ka ɲɛjɛ wo No dalo demo kana shimaja. l'ancien légende Wata made dog lo wi daw. ayi Oui, elle a l'entraîneur Carlo Ancelotti. tiens Il y a les joueurs sous Kumara. a ko di Ko joueurs sous ma. kosɛbɛ Ko a ka kibu ko tiɲɛ la ko k'ale yɛrɛ filila kibu ni ma kunu. Ko Barça. awɔ Ko ballon ta kunu k'a fana balila ale la. mais bura ale nɔ don dɛ A ko ten, a ko k'ale nɔ don. ale nɔ don dɛ A ko ten, a depuis y'a ka tile sɛbɛn kunu ko barisa na fɔ kun bɛ la bi ko sponsor ma ko No sura bata sa wora ka sura. ko defense ni ale nɔ ye. tiens Ko mais ko mɔgɔ kana ka hakili to a la fana ko classico de don. awɔ Ko foyi ma ɲɛ u bolo. kosɛbɛ Wa k'a bɛ yafa deli Real sponsor fɛ. Ko ye Carlo Ancelotti. kɔ ka yafa dɛ sɔrɔ sɛbɛn dɛmɛ ne y'a dɔn ko fakun bɛ na ba yɛrɛ mun ne bɔra yɛrɛ la dɛ e b'a dɔn kunna jara ni ne kun ye sɔrɔ bi a tɛ ja dɛ ale bɔra fɔlɔ ma Mun ye Algérie. Algérie Ko a dɔn Mohamed Massoud a fana conférence de presse a y'a ka liste di. kosɛbɛ A ye jeune 28 wele. buwakɔrɔba Algérie entraîneur fana n'o ye Jamel Belmadi. kosɛbɛ A fana y'a ka liste di. ayiwa Liste di nin senfɛ. tiɲɛ I b'a fɔ tiɲɛ la a ye Samuel journaliste dɔ liste sanfɛ. jamele wa Jamel Belmadi. muso ni a bɛna ka danga Journaliste ma kuma di ka tasuma da kan journaliste ko a ma awɔ k'u ka dɔrɔn dɔ bɛ yen n'o ye Adem Zorkan. kosɛbɛ Ko pour que a m'o wele ko o ni équipe nationale kun o ni équipe nationale weleli ka kan. tiɲɛ Fɔli entraîneur la o de y'a dusu bɔ. ayiwa A ko journaliste ma k'i y'o yɛrɛ ye ko sigi o ye ballon tan fɔlɔ. Ko yecogo yɛrɛ b'a jira k'a fɔ o ma deli ka ballon sport yɛrɛ kɛ jango ka ballon tan. tabarikala a ko jamele barimani ɲɛna bura i b'a fɔ a ye sose mori ko de b'a wolola a taara bɛ ballon tan na sen mun ye o ye min kɛ entraîneur tɔgɔ min sɔrɔ ale b'o ɲɔgɔn sɔrɔ ballon tan n'o tɛ ɲɔgɔn sira la dɛ A ko journaliste ma ten. A ko jɔn de ko n'o bɛ sigi ka fɔ ale ɲɛna k'ale kan ka mun wele ale ma kan ka mun wele. kosɛbɛ Ko ale a b'a yira a la k'a fɔ journaliste dɔ ka to a ka journal place la. Mais journaliste fana bɛ ballon tan dɔ da a kana ɲinɛ o kɔ dɛ. bɛ kuma jamele barimani fɛ wa ko fa t'ale la A fana bɛ se k'a dɛmɛ dɛ. journaliste ye observe an b'an se ka kɔlɔsili de kɛ dɔ kɛra bi dɔ bɛ kɛ sini an b'a bɛɛ kɔlɔ a jateminɛ sinikɛnɛ ta an bɛ se k'i bilasira fɛnɛ sɔrɔ mɔgɔ sɔrɔ lisi n y'a lisi kɔrɔ sɔrɔ kura mɔgɔ kura 7-8 ɲɔgɔn de b'a la kura an mago bɛ bidonna de la dɛ an ka a don ni kun bɛ mɔgɔ sɔrɔ ɲininka o la coupe d'Afrique na fɛn o fɛn Mali jɛ o bidonna ko ye e bɛ taa latéral wɛrɛ wele ka milieu wɛrɛ wele ka na fara équipe ma mun na Mali équipe mago tɛ latéral la mago tɛ milieu terrain kura an mago bɛ bidonna de la mɔgɔ min bɛ bi don Mali équipe nationale mago de kun la bi n ye lisi ye franchement Peter dɔw bɛ an kun b'a bisika k'u don k'a la Cheikh Diabaté Musafu Yata Bare a k'ulu wele k'u bila latéral ninnu milieu terrain milieu b'a bolo Mali la dan b'a la wa Mali bɛ milieu terrain de Championnat national, an ka don championnat national kɛnɛ kan. aya bura n'an donn'o kɔnɔ